Nye vidéo mke mega expliquer yana k'a fɔ ko ONU secrétaire ba ou ka chef ba yɛrɛ bɛna déplacement dɔ kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna la ka taa Russie. Donc a ko n'a bɔra Russie a bɛ sɔrɔ ka taa Ukraine ani Ukraine président bɛ ɲɔgɔn ye. Mais le fait que communiqué bɔra k'a yira k'a fɔ ko a bɛna prêt ka taa Russie de fɔlɔ, donc o ma diya Ukrainien ka président Volodymyr Zelensky bɔra waati dɔ la a tun bɛ ka conférence dɔ kɛ métro dingɛ kɔnɔ a n'a ka jamana kɔnɔdenw. Donc o conférence in kɔnɔna la a yira a ka jamanadenw na en plus a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko ONU chef ye décision min ta k'a fɔ k'a bɛ wuli ka taa Russie fɔlɔ ka taa kuma ni Poutine ye walasa kɛlɛ ka ban ale ni Poutine ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ i n'a fɔ dɔgɔyalima de ko parce que kɛlɛ b'ale de fɛ yen su b'ale de ka carré kɔnɔna la n'a bɛ déplacement kɛ siɲɛ fɔlɔ la olu fila ni ɲɔgɔn cɛ a kan ka na ale de fɛ yen fɔlɔ ko su tɛ Russie carré kɔnɔnaw la kɛlɛ tɛ Russie munna a bɛ déplacer ka taa Vladimir Poutine pere fɛ yen a kan ka na ale de pere fɛ yen o bɔlen kɔfɛ n'u dimanche don américain ka secrétaire d'état n'u ka ministre de la défense ye déplacement kɛ ka na Ukraine kɔnɔna la u ni Ukraine président ye ɲɔgɔn ye n'o ye Volodymyr Zelensky ye genre ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ko k'u bɛna kuma tɔgɔya min na u bɛ se ka na ni kɛlɛkɛminɛn girimanbaw ye ka na di Ukraine ma bon an filɛ nin ye waati min na Russiw ka objectif ye fɛn jumɛn ye u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ k'u ka contrôle total de boli Donbassi kan kɛlɛ daminɛ wagati la n y'a expliqué ɲɛna k'a fɔ ko Ukrainiens ka sɔrɔdasiw a bɛna fɔ u tun bɛ k'u mase ka se Donbassi fanfɛla ma donc k'u ye décret dɔ signé k'a fɔ ko mars kalo in kɔnɔna la u bɛna taa biɲɛ kan ka yen ko ban pewu k'a minɛ k'a fara Ukraine kan parce que u tun bɛ ka lutter k'a fɔ k'u b'u ka indépendance ta donc o wagati la a bɛna fɔ Poutine ninnu bɔr'o de kalama ka essayer ka opération dɔ lancer ka se k'u la reculer u taara bin Ukraine kan complètement donc en filɛ nin wagati min na Russiw bɔra k'a yira k'a fɔ k'u ka objectif ye fɛn min ye u bɛɛ fɛ de k'u ka contrôle total boli Donbassi kan c'est-à-dire Donetsk ni Lugansk u ka yen bɛɛ minɛ ka Russiw ka Ukrainiens ka sɔrɔdasiw mase c'est-à-dire k'u ramasser ka bɔ yen complètement o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ Ukrainiens ka ville minnu fɛnɛ bɛ sud la tel que Mariupol ninnu ni Odessa ninnu o ni Kherson ninnu déjà kɛlɛ daminɛ la n y'a expliqué ɲɛna k'a fɔ ko depuis kɛlɛ daminɛ la u ye Kherson kɔni minɛ ka ban o bɔlen kɔfɛ Mariupol fɛnɛ dɔgɔkun in kɔnɔna la u bɔra k'u ka victoire manifester k'a yira k'a fɔ k'u ye Mariupol minɛ donc an bɛ bali mun na u nana yira fɛnɛ k'a fɔ ko u commencera ka missile bila ka jigin u ka dugu dɔ kan n'u b'a wele ko Odessa et pourtant u kun commencera k'u retirer ka bɔ yen donc u ka objectif ye o de ye sisan est ni sud k'o bɛɛ minɛ Russie frontière yanfan ninnu dugu fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ Russie kan fɔ u bɛ yen bɛɛ minɛ donc o hukumu de kɔnɔna la Ukrainiens ka président ni américain ka secrétaire d'état ye ɲɔgɔn ye a n'u ka ministre de la défense ka baro kɛ togoya min na u bɛ se ka na ni kɛlɛkɛminɛn girimanbaw ye ka n'u di Ukraine ma u ka essayer ka o éviter u bɛ ka ville minnu fɛnw bila ka jigin u kan i n'a fɔ n y'a expliqué ɲɛna cogo min waati dɔ kɛra u ye livraison dɔw bila ka na donc u ko k'u bɛna dɔ fara kɛlɛkɛminɛn girimanbaw de kan mun bɛna se ka kɛ sababu ye fɛn min bɛ ka kɛ Odessa ninnu kɔnɔna la nin wagati in na ani sud ville ninnu ani est ville ninnu walasa ka se k'olu bali ne t'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ ka fɛn dɔw jateminɛ kɛlɛ in kɔnɔna la Russiw ka stratégie tɛ se ka dɔn yɛrɛ a bɛ hakili jigin spécialiste dɔ de ka kuma la ale y'a yira k'a fɔ ko soviétiw yɛrɛ jogo de ye nin ye k'u t'u ka nombre exact fɔ mɔgɔyana u t'u ka stratégie exact fɔ mɔgɔyana donc ko u ka jamana PIB exact ye mun ye u t'o fɔ mɔgɔyana k'a fɔ ko nin wari hakɛ de b'u ka jamana bolo o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ n'u bɛ kɛlɛ la yanni kɛlɛ ka daminɛ u b'a essayer ka plan baden de sigi sen kan ni plan A échouera u bɛ na ni plan B ka na ni plan C ko plan bɛɛ de préparé len b'u bolo donc o hukumu de kɔnɔna la mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka depuis kɛlɛ daminɛna k'a fɔ ko Poutine ka objectif principal yɛrɛ ye jumɛn ye waati dɔ la an b'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka dugu in dénazifier de o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ régime na a bɛ fɔ k'olu labɔ yen a bɛ bali mun na a bɛ na ni stratégie wɛrɛ a b'a fɔ k'a bɛ fɛ k'u ka infrastructure militaire de ci donc a b'olu ci ka ban a b'a fɔ k'a b'a retirer le moment a bɛ ka retirer ni Ukrainiens ka sɔrɔdasiw bɛ ka na u b'u k'u ka sɔrɔdasiw décorer k'a fɔ ko kɛlɛ banna an bɛ bali mun na u bɛ ka jigin u ka ville kan tuguni ka fɛnw bila ka jigin yen tuguni donc le moment a bɛ fɔ ko sigikafɔ bɛ kɛ an bɛ bali mun na a bɛ na ni stratégie wɛrɛ tuguni o hukumu de kɔnɔna la mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko il est imprévisible en plus il est incompris mɔgɔw t'a ka stratégie dɔn en plus mɔgɔw t'a ka stratégie natɔ ye fɛnɛ quoi parce que wagati min na a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ segin o wagati de la a bɛ tila ka foncer ka da i kan tuguni ka n'i kɛlɛ donc o de la spécialiste baden jɛra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko Russiw ka kɛlɛ u ka stratégie kɛlɛ i n'a fɔ danger de en général n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ u bɛ action fɔlɔ min kɛ o t'u ka action majeure ye c'est-à-dire n'u bɛna bin kan siɲɛ fɔlɔ la o ye k'i tester de k'i choquer k'a lajɛ i bɛna réagir cogo min n'i réagira o kɔfɛ de u b'a dɔn plan B min bɛ nalen n'u kan ka force de frappe min bin kan mun bɛ se ka i la bin u bɛ fɛ k'i fanga de dɔn o bɛ kɛlɛ fanfɛla bɛɛ de don marifa kɛlɛ dɔrɔn tɛ hali sanction ko kɛlɛ la économique ni fɛn ninnu o b'o stratégie de kɛ américains ni européens na ni Russiw ye ko fitinin dɔ k'i la o ko fitinin in kɔfɛ i b'i sigi n'a ye k'a fɔ ko koba dɔ de b'a kɔfɛ ka na donc i kan k'i préparer k'i sigi n'a ye u ka stratégie dɔn man di la preuve en est que wagati min na janvier kalo kɔnɔna la u kɛlen ka décider k'u ka sɔrɔdasiw lawuli ka taa Biélorussie kɔnɔna la u ni Ukraine frontière la o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ Russie ni Ukraine frontière la le moment que u commencera ka Ukraine encercler mɔgɔ camanba de bɔra français ka service
service de renseignement mɔgɔw bɔra k'a yira k'a fɔ k'u tɛna bin u kan, européens bɔra k'a fɔ ko u tɛna bin u kan, nin kɛ dissuasion dɔrɔn de u bɛ ka mɔgɔw de bagabaga u tɛna kɛlɛ kɛ. Donc wagati la a tun bɛ k'u ka intention de jateminɛ k'a lajɛ u bɛna réagir cogo min vis-à-vis de son action. An bɛ bali min na o wagati la américains dɔrɔn de ka service de renseignement mɔgɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko nin ko in filɛ nin ye tantɔ fura foyi t'a la Vladimir Poutine ka kɛlɛkɛcɛw bɛ taa bin Ukraine kan. Donc a dun kɛra ten de. Donc an bɛ bali min na o ko in kɛlen sisan français y'a décidé u ka service de renseignement chef ba yɛrɛ u y'a décidé k'a limoger k'a bɔ a ka baara la ko parce que u ma se k'a prédéterminer u ma se ka Russiw ka stratégie dɔn en avance yan'u ka taa bin Ukrainiens kan ko n'u kun y'a dɔn en avance u kun bɛ se ka mesure dɔw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka ralentir ou soit ka sanction ta au début min bɛ se ka kɛ sababu ye walasa ka se ka kɛlɛ in ban ou soit ka kumaɲɔgɔnya dɔ kɛ n'u ye. Wagati de la Macron y'a décidé ka wuli wagati bɛɛ a bɛ déplacer ka taa Russie ani Russie président bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ kuma Russie président b'a yira la k'a fɔ ko kɛlɛ ko t'a kɔnɔ k'a mɛnna ale bɛ kuma ni OTAN mɔgɔw ye mais k'u t'a lamɛn ko il a l'impression de ne pas être écouté, c'est-à-dire a bɛ kuma n'u ye u b'a kɛ i n'a fɔ u t'a mɛn quoi. Donc o kuma de kɔnɔna la a bɛ ka essayer ka masser ka taa k'u la prévenir k'u labɔ a kalama k'a fɔ ko don min n'u y'a décidé k'a fɔ k'u b'a ka ligne rouge franchi a bɛ fɛn dɔ kɛ. I n'a fɔ mɔgɔw bɛ deli k'a fɔ cogo min i n'a fɔ américains tɛ fɛ kɛlɛ in ka ban parce que an filɛ nin wagati min na u bɛ ka continuer ka kɛlɛkɛminɛn girimanbaw bila ka taa di Ukrainiens ma. Est-ce que aw ka jateminɛ la ka kɛlɛkɛminɛn bila ka taa u bɛ se ka kɛ sababu ye kɛlɛ ka ban ou pas? Mais quand même au côté la an bɛ se k'a faamuya parce que Russiw fɛnɛ bɛ ka continuer ka Ukrainiens ka ville dɔw ci u tɛ se k'u sigi ten dɔrɔn k'u lajɛ u b'u ka fɛnw ci. Mais ne ka faamuya la pour que kɛlɛ in ka ban égocentrisme de bɛ k'a to kɛlɛ in tɛ ka ban bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ kunba ye. Ala américains ni européens bɛ se ka nin kɛlɛ in ban don kelen. Parce que n'a y'a jateminɛ depuis kɛlɛ daminɛ wagati la Poutine ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko lui il a l'impression de ne pas être entendu par les occidentaux. A y'a yira k'a fɔ ko ale ka faamuya la a bɛ n'a fɔ occidentaux mɔgɔw tɛ k'ale lamɛn u bɛ k'a kɛ i n'a fɔ manamanamɔgɔ de. Parce que n'a y'a jateminɛ ko depuis 1991 wagati la layidu kan b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'a tɛ dɔ fara OTAN kan a t'aw gɛrɛ n ka frontière la. Parce que n'a y'a jateminɛ Russiw ka jamana frontière ka bon ni diɲɛ jamana bɛɛ ta ye. Pour que ka se k'u ka frontières contrôler a ka gɛlɛn trop il va falloir que u ka jamana dɔ de sɔrɔ u kɛrɛfɛ jamana mun na u bɛ se ka u firifiri yɔrɔ sɔrɔ dɔɔni jamana mun tɛ alliance militaire la o jamana bɛ kɛ zone tampon ye mun b'a permettre ni kɛlɛ wulila u ni OTAN mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ don min u b'u firifiri yɔrɔ sɔrɔ comme ça OTAN mɔgɔw t'u ka porte la directement donc u bɛ k'olu de éviter donc ale y'a yira k'a fɔ ko depuis o wagati la u bɛ k'a yira k'a fɔ ko layidu kan b'an ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ gɛrɛ na n'a fɔra ko don o don ne frontière jamanaw la a bɛ ka mɔgɔ dɔw ta k'u fara OTAN kan donc on a l'impression que aw tɛ ka ne lamɛn quoi. Bon kun jumɛn de y'a to ne y'a yira k'a fɔ ko américains ni européens bɛ se ka nin kɛlɛ in ban parce que n'a jateminɛ mɔgɔ kun kelen fila bɛ ɲɔgɔn na ji bɔnna ka ban mɔgɔw sara pour que mɔgɔw tɔw kana na sa bilen ne fɛ marifa jiba ni fɛn ninnu nafa foyi t'a la bilen o ni mɔgɔw le fait u y'a décider k'a fɔ k'u bɛ déplacer ka taa ka essayer ka kumaɲɔgɔnya dɔ kɛ n'u ye walasa kɛlɛ ka ban ni américains ni européens fɛnɛ y'o suit ne fɛ kɛlɛ banni ka teli parce que le fait que Poutine y'a yira k'a fɔ ko il a l'impression de ne pas être entendu a bɛ fɛ européens de k'a mɛn en plus a bɛ fɛ américains de k'a lamɛn donc n'olu y'a décider don min k'a lamɛn ka essayer ka sigi ka fɔ dɔ organiser u ni ɲɔgɔn cɛ ne fɛ kɛlɛ banni a ka teli u ni ɲɔgɔn cɛ mais au côté fɛnɛ la américains b'a fɔ k'olu ye puissance ye européens fɛnɛ b'a fɔ k'olu ye puissance ye donc u tɛ se k'u sigi k'a fɔ ko u b'a minimiser ou soit ka négocier ni puissance wɛrɛ donc n'o kɛra a bɛ n'a fɔ ko américains perdira guerre froide la et tout donc o hukumu de kɔnɔna la u si tɛ fɛ k'u yɛrɛ rabaisser kelen ye occidentaux tɛ fɛ k'u yɛrɛ rabaisser ka na ni négociation ye Poutine fɛnɛ tɛ fɛ ka kɛlɛ ban ka sɔrɔ a ma victoire dɔ sɔrɔ donc o de la kɛlɛ in kuntala a bɛ janya tellement o yɛrɛ de la mɔgɔ caman bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛ se ka janya des mois et des mois vu même des années an ye baro caman kɛ nin video in kɔnɔna la j'espère que a sera ka faamuya dɔ sɔrɔ a la a kana ɲinɛ k'a ka avis fɔ ɲɛna dans les commentaires n'a ye video ye mais a kana ɲinɛ a b'a cliquer nin bouton in kan k'a liker pour me donner de la force o bɔlen kɔfɛ a hakilina ye mun ye a b'a fɔ ɲɛna commentaire kɔnɔ a b'a partager a n'a terikɛw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ video wɛrɛ la c'était Cactus prenez soin de vous à la prochaine.